Maa min bɛ yen ni siri b'i la, i bɛ fɛ i ka siriw ka tigɛ ka se ka garisɛgɛ kɛ komi a ka di i yɛrɛ ye cogo min. Ɔ ni Ala ni kira sɔnna, an bɛna nasi in labɛn sini. O tuma n'an y'a labɛn, mɔgɔw ka weleli kɛ, kanubaw minnu yɔrɔ ka jan, minnu yɔrɔ ka surun, cɛ ni muso, denmisɛnnin ni maakɔrɔba, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. Ɔ ni maa min ye weleli kɛ, ɔ an bɛna olu tɔgɔ sɛbɛn walasa bɛɛ ka se k'ale sɔrɔ ka nafa kɛ ni a ye. Ɔ ni ale nasi in labɛnna k'a ban, an b'a fɔ jiri dɔ ma ko alajɔn. Ani alajɔn de bɛ tobi. Maa kelen, alajɔn kuru 9 de bɛ k'i ka nasi la k'a tobi. O tuma n'a tobira, a tobilen kɔfɛ, a bɛ sɛɛnɛ k'a k'i ka bidon la k'a ci. I mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ, o tuma n'a sera, i b'i jija, i bɛ yɔrɔ min, ni yɔrɔ bɛ yen, yɔrɔ min ni maa bɛ se ka ko a la, o tuma i b'i jija k'i ta ko su 9. Ni maa minnu fana bɛ yen ko koli yɔrɔ ma nɔgɔ, i b'i ta kɛ ka farikolo bɛɛ mun su 9. Ɔ su 9 baara kɔfɛ, koli la walima munni na, i bɛna min ye o kɔfɛ, o ye Ala nɔ ye. A ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ ka se ka siri tigɛ. A kɛra siri sugu o sugu, i bɛ min kalama, i tɛ min kalama, i mana kɛ baara o baara la, ka se ka daw yɛlɛ o baara la, ka garisɛgɛ ɲɛnama sɔrɔ, ka sɔrɔ kɛ o baara in kɔnɔ. Ale dabɔn bɛ o de kama. Suratu Rahmanu min qul jaa al haqq wa zahaqa al batila inna al batila kana zahuqa, n'o de bɛ taama. O tuma na n'a ye kibaruya sɔrɔ, o tuma n'a ye weleli kɛ walima n'a ye vocal bila, a bɛna an ka nimoro min ye page sanfɛ. Ɔ tuma a ka ca Ala fɛ, an bɛna ɲɔgɔn bilasira. Ɔ bɛɛ bɛ se ka faamuyali ɲuman sɔrɔ ka ko.